Malikura ye voix de l'Amérique kan. Ula nege nye tan ani wolonfla sisada ina Mali fantan nani bela jelen fe niye Malikura kene sigilen vieux africain finya turkala keme ani flaka Bamako ana laminina aw se ka an sɔrɔ directement fenena Facebook kan ni watini na aywa sisan Kadiatou Traore aw klubo ale de kumakana ka bo studio 10 ani worona konona la bi kunafonu jumadonya bi kunafonu akumaba abela jelembe talike femye fanga sinamaton oluka ulika jotama minu ya akebi Bamako konona na amina na wala like oye sisan anga nyansa na me anga sinkana ka akoto wala oye. Comme anya fo choko mina sisa sadaina bi fangas na maton oluka wulika jotama ke Bamako ani Mali yoro chama mbala wa amena lamisa sangari aleka wala lula me aka Mamadou Igor Jarani sonjalen tumeka jama fotambi ale chebo kambolen do e jamana nyamugano tagama kola bena dodo Suleiman Kone fara anga wili tokola ale ko atenya katemeninka do tunko tagama ita furaye Suleiman bolu jabi muno ngo fo olu kaseraye olu tumba fa akakete awon fana anya fo abise ka kesera werefe na fa be sera mina o de ni kanga ni ayira ka fo amaso abise ka ta bogo jennga ka yira fana ka fo mi gerani amaso mais aw beba do o konya be choko mi jamana ngorobe ne datna soma ndabise mima nimbo do nimbise ko ke oyeni ni de bela me ni de beye rasta bach kelenga kumata ale fana ye marabaga ka tagabolo do ko akoko mulupe wo chitirina tatise ka magala aw generation ko mi anje wo chitirina ma ku ala koko lafia tena na ma klenye fulete na ni bebe na munga no matroma afura ki bita to ko kide jiji ama jima so ikiba na kama imase kana kama ikiba baragano para masaka di e ko eteka ka bo fulala ko ade shwelive ko be election shwe o ebro sumbate ka bibe ngaka na lore o ni na rasa ba ndike ama fo be alaka election market fo sisi foti alaka bedda blala alaka to shuli market alaka fo sonda haket dino lakana baga chaman baden borabi ako kera benin kelen kono mangan foi mabwala lamsa sangare kati vewa Bambara katemene ni kokelen haklina ye kaikaw fene feno fangas na maton jekulu munube olu fene bora kukanga nya yira wilika jotama ina anga Isa Bachili ka tekesegelu lame. Liberté! Liberté! Libérez l'ordre! Élection transparente! Crédible! Apaisée! Kay opposition ina fo Bamako ka fana bora tugomna aywa u bora ku ka tamake basigi konala anye kuma barani tengu mawdola ango luka korfo lame ko wale bunu mega ke Mali kono tabolo de ma anjia minye anga chaîne nationale no ortemni malien bede tado muko kelenta akaka munu yu kambo fanga nofe uka hake fana ka boyna foko munu me fanga la chogomi donc an bora ko o folo de nyine aflana élection menale angongo élection ka kenjelea kono akake bengo na kake kila kono surtout nambara kana bola shoni kana bola ambora faso de nyimayare kama poste kanyana bo Mali kono wona uyanga mo uti ku jogi udale me Gabriel Touré la Bamako yame o ma be ama force an fana ko bi ame marsi fana ke ama jena e démocratie de do manga ku joginta démocratie ka kela nima anga victime usuwe kula magabi antika bali foi la tuguni et Beyaye le président Ibeka 14 minutes de déclaration de candidature ouais OK là très là candidat beta beke flashidi leur thème jamana de tado anga impôt de bala fonctionnaire faut de kalajo or thème kunganga ke ambi kadi filmer kala bo ouais mais amaso candidat beka ke hake kelenye du moment que candidature présenté ani candidat bekeli taman kunye minye be alo jamana nyagaminendo minu be fanga la utafe ka fanga sinama ton ye le mendu kam Bamako be ya etelela OK là donc antafe o nyon ka ke tuni adanga koy OLTM ko awaye halno luka shebora be boka filmer anga ni marché u ba kalama na wu banka bo
tamai a daminɛna kayi tribune ka taa kuncɛ guvernora dɔ la ni tun ye aw balimakɛ Isa Bacili ale ka laseli ye ka bɔ kayi VOA Afrique tɔgɔ la. ka tɛmɛ n'o hakilina kelen ye an ka Kasim Traore ale fana ye kuma tɛngu Maître Demba Traore la o ye URD n'o ye fanga sinama tɔn jɛkulu belebeleba o tɔn jɛkulu ɲɛmɔgɔba dɔ ye an ka lamɛn. bi ye juma de ye an bɛ sunkalo la Mali ma dege taama la juma cango sunkalo ka ni jamaba bɔ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko opposition dɔrɔn de don c'est le peuple malien Mali bɛɛ de bɔra anw bɛ yan cogo min na malien wɛrɛw bɛ yɔrɔ wɛrɛ la ka ni manifestation kelen kɛ k'a fɔ u ma jɛn n'a ye ORTM ka kɛ IBK ka sokɔnɔfɛn ye a ka sokɔnɔfɛn tɛ faso ta de don a nana ORTM sɔrɔ yan a bɛ taa ka ORTM to yen bɛɛ jɛ de don ale tɛ se ka ORTM ta k'o k'a ka campagne-kɛlan ye fasoden tɔw k'olu to kɔfɛ a tɛ maliyɛn ye ka tɛmɛ maa si kan président a tɛ maa si fisaya ni maa si ye a bɛ avantage dɔw d'i ma mun tɛ tɔw bolo mais a t'i fisaya ni maa ye ne bɛ adressé ale de la bi parce que fɛn fɛn b'a kɛrɛfɛ ne bolo olu tɛ se foyi la olu si jɔda tɛ nin ko in na bi n bɛ adressé ale de la maliyɛnw ye jamana confié ale de la ni fɛn fɛn bɔra Mali kɔnɔ a ka mandat in kɔnɔ a ka responsabilité de don maliyɛnw divisera hali famille kɔnɔ bi mɔgɔw fara la n'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye i bɛ kuma basigilen de fɔ i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan jamana tilalen no saba ye kɔrɔn b'a kunfɛ camancɛla b'a kunfɛ anw minnu bɛ tilebiyan fan fɛ an b'an kunfɛ ale nana de ka jamana kala ɲɔgɔn na mais a ye jamana tɔ cɛci o tɛ se ka continuer o tɛ se ka continuer donc il faut que kalata ka kɛ a ɲɛ kan an b'a kalama u bɛ ka sonyani de labɛn vote kɛ papier les bulletins de vote u bɛ fɛ ka marché di RPM mɔgɔw ma an b'a kalama n'a kɛra u b'an ye kɛnɛ ma n'a kɛra u b'an ye kɛnɛ ma ka jamana marchéw ta k'a d'u ka mɔgɔw ma surtout élection marchéw n'u y'a kɛ don o don u b'an ye donc vraiment u ka sabali u ka kalata kɛ a ɲɛ kan sariya ko a ka kɛ cogo min na u k'a kɛ ten u depuis u nana u ma sariya foyi de respect fɛn fɛn ka d'u ye u b'o kɛ mais trop c'est trop an ka gouvernance kura sigi jamana kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw lafiya n b'aw kunnafonidilaw fo n'aw ka bɔli kun tɛ fɛn fɛn kɛra kunun o kun tɛ dɔn ka communauté internationale fo u y'a condamné a ɲɛ kan ne bɛ mun fɔ maliyɛnw minnu bɛ dugu kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ani maa wɛrɛw n'i ɲɛ bɛ tasuma natɔ la i bɛ wuli kɛnɛmamɔgɔw de wulila k'a fɔ ko ka sigi ka fɔ kɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o man ka kɛ k'an ka mɔgɔbaw sigilen to ninnu ko ko marché interdilen bolo maa si ma wuli ka t'u kama ka taa f'u ye aw kana mɔgɔw ka marché interdit mais marché kɛlen ka tiɲɛni kɛ u si ma condamné o tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ pour que an k'o dabila n'a fɔra ko dunanw de bɛ na anw fara ɲɔgɔn kan ka maabaw sigilen to o man kan a tɛ bɛn jamana kɔnɔ. ka kɛ ni ɲɛ lamini kibaru ye bi sɔgɔmada in na maliyɛn caman bɔra Bamakɔ ani Mali fantɔw fɛ ka taama nisɔngoya taama kɛ k'a yira ko kalafili jɛlen u b'o o laɲini de kɛ fanga tigilamɔgɔw fɛ nin ko nin kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ɲangatan fɛ min bilala u kan ka kɛ ni jamanatigi ɲini o kalafiliw ye juillet kalo nata tile 29 na secrétaire général de l'ONU n'o ye diɲɛ kiliyatonba o ɲɛmɔgɔba ye Antonio Guterres ale ye laɲini kɛ bi ko ka Mali u ka lakanakɛbaga minnu ka tɔnjɛkulu bɛ Mali la n'a tɔgɔ ko MINUSMA ko ka dɔ fara u ka yɛlɛma don u ka baara kɛcogoya la ani ka fanga don u ka ko la yaasa u bɛ se ka politiki nasiraw olu u da bɛ se ka don o kumaw la cogoya min na ka se ka o kumakanw olu lawaleya Mali yɛrɛ kɔnɔna na ayiwa nin ko ninnu olu kan ka taa bila u ka bolo fara kɔrɔ fɛn min ye n'a tɔgɔ tubabukan na ko conseil de sécurité ka bɛn ni nin jɛkuluba nin n'o ye MINUSMA ale ka yɛlɛmali ko kura ye juin kalo an bɛ juin kalo min na nin sisan o laban waatiw la awa sisan an ka tɛmɛ ni Saka Traore fɛnɛ ye k'o lamɛn fɛn min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ ye o kɛnɛ kan. Senantolantan ko kan tournoi fair play demi-finale fila senantolantanw tɛna bɔ sini sibiri juin kalo tile 9 demi-finale fila n'o ye Joliba AC ale ni ASCO ka fara COB ale ni CSD kan a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila waati wɛrɛ la min ma fɔ fɔlɔ tournoi fair play hakilina tabaw fɛ senantolantan ninnu fila o tun ka tan stade Madu Konate la Bamakɔ n'amɔra ye kunnafoni kelen-kelennu bunakun kan halisa Croatie jamana ale ni Senegal jamana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ badenya senantolantana bi jumadoya in na hakilina jiginna Croatie jamana ka fara Senegal jamana kan olu fila bɛɛ bɛna ye Russie jamana kan
coupe du monde kene kan min kan ka daminɛ alamisa nata juin kalo tile 14 bafilan 18 san in na Senegal ale ye farafina cɛbɔ ye kɛnɛ in kan. An ka segi ka na an yɛrɛw fɛ yan Mali la k'a yira ko Segu Sénégal Ligue ɲɛmɔgɔyaso o kan ka kurakuraya yanni juin kalo in ka sa ko Nord ɲɛmɔgɔyaso ka fɔ la ko Nord jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen don min sigira FIFA fɛ jɛkulu kɛra Sénégal ɲɛmɔgɔyaso walasa ka Mali Sénégal gɛlɛya ban. Fatoumata Guindo ko Nord ɲɛmɔgɔ min ye Segu ta ye an ye décision fɔlɔ min ta an tun ko k'u jija yanni mai kalo tile 26 cɛ u ka Ligue bureau segin ka k'a kan. N'an ko sisan k'an bɛ élection kɛ bi bi na an bɛ ɲininka minnu ye délégué ye minnu kan ka na Segu b'a la o mais est ce que bureau min bɛ Segu bi o bureau in mɔgɔw de kan ka na wa o bureau mɔgɔ tɛ se ka na parce que u ka mandat banna o de y'a to an bɛ ka segin élection kan. An ye date délai de di sisan 30 juin ka tila k'a préciser décision kɔnɔ segin bɛ kɛ bila kan segin bɛ kɛ barawuli kan segin bɛ kɛ san kan segin bɛ kɛ ɲɔnɔ kan segin bɛ kɛ masina kan. O dugu duuru minnu kofolen filɛ o districtu n'o y'a ɲɛmɔgɔyasow ye Sénégal hokumu kɔnɔ olu kan ka kurakuraya teliya la walasa ka se ka Segu Ligue ɲɛmɔgɔyaso sigi yanni juin kalo in ka sa ko Nord ɲɛmɔgɔ Fatoumata Guindo ye kunnafoni wɛrɛ di min taara kafu ɲɛmɔgɔyaso fɛ. Kafu farafina gun Sénégal ɲɛmɔgɔyaso don o bɛ tali kɛ coupe kafu ani Ligue des champions cɛbaw kan. Yɛlɛma donna compétition période la ɲinan kɔni u ko an ma ko an ka cɛbɔ naani an k'u tɔgɔ di ka bɛn ni octobre kalo tile 15 ye ko nka san wɛrɛ ta o tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ o ye yɛlɛma donna kafu yɛrɛ de ka sɛbɛn kɔnɔna la san wɛrɛ ta an k'an k'o di ka bɛn ni utu kalo tile 15 ye. Maintenant n'i y'o jateminɛ o de b'a yira k'a fɔ yɛlɛma donna saison daminɛ a n'a banni na. Fɔlɔ an ka statut kɔnɔ bi saison kan ka daminɛ octobre ka ban septembre o la n'o kɛra an b'an ka cɛbɔw di. San wɛrɛ nata a fɔra ko septembre ko tɛ tuguni dɛ a b'aw ka cɛbɔ di kabini utu kɔnɔna la n'o kan ka di utu o kɔrɔ an ka balontan kan ka daminɛ yanni octobre cɛ et puis a kan ka ban yanni septembre cɛ. Fatoumata Guindo y'a yira ko yanni u ka waati ka dafa Mali Sénégal ɲɛmɔgɔyaso kunna n'o bɛ bɛn octobre kalo nata ma FIFA ye baara fila de gɛlɛya olu ma. Fo olu ye musaka minnu don fédération kɔnɔ o musaka don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ fo k'a yira. Hali anw filɛ ni baara min na n'a fɛsɛfɛsɛli daminɛna anw ka période fana b'a kɔnɔ audit kɔnɔ ko élection tɛ kɛ fo k'o audit financière nin kɛ o audit financière nin ko Nord t'a kɛ dɛ parce que cabinet min bɛna a baara kɛ FIFA de b'a cabinet sugandi n'a ye cabinet in sugandi cabinet kan ka na baara min kɛ o bɛ f'u ye u bɛ na o ni anw bɛ sɔrɔ ka jɛ ka baara kɛ o na wagati an t'a dɔn fɔlɔ. Sénégal fédération musakako ko fɛsɛfɛsɛ ani fana Fatoumata Guindo ko sariya sɛbɛn ninnu ko fo ka u lakuraya u ko sariya kura n'an bɛna ta f'an k'a lajɛ a n'olu ka sariyaw ka taa ɲɔgɔn fɛ ko fo k'o fila kɛ yanni élection dun ka kɛ. Kunnafoni min bɛ tali kɛ Sénégal fédération o sponsor ko la n'o ye Orange ye o ka musakako kan yala a bɛna sɔrɔ wa. Fatoumata Guindo ye perepélatigɛ di. Orange m'a fɔ k'a tɛna wari di an nana baara bɛ ka taa cogo min fɛ olu bɛ ka fɛn caman faamuya a la donc olu bɛ anw accompagner nka u kɔni ye min fɔ ka gɛlɛya ma Orange mɔgɔw ko olu bɛ wari di o kɔrɔ tɛ ko wari caman b'u bolo u bɛ wari di de pour que olu fana ka tɔgɔ sɔrɔ ka société la ka publicité de don u bɛ wari di balontan bɛ daminɛ balontan bɛ dan sira la u bɛ wariw tɛ taa u tagabolo fɛ ko n'a o labana ten olu bɛ se k'u ka jɛɲɔgɔnya dabila. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traore kala seli. Radio VOA ye yirisuma duman ye Kadiatou Traore sababu ɲuman ye Wada mairie lamɛnbaaw ka fɔ u wale ɲuman dɔn don o don kumaba ye hakilima ye jamakulu ɲɛmɔgɔlu sɔmi kuma kelen na bɛn bɛ wulu kɛ bolo fɛn ye karataso sigibaw bɛnna kuma kelen kan tasuma donbaw ye diɲɛ wiliba ye bɛnbɛliso panna bi kan sini bi ɲɛ. Ayewo yo horondeuna Malidenw ka yɛrɛma hɔrɔnya ojile Ayewo yo malida jala Malidenw ka laja kurawa ojile Malidenw ye dannaya barakɛ ojile Malidenw ye dannaya barakɛ ojile Malidenw ye hɔrɔnya kuma fɔ Malidenw ye hɔrɔnya baara kɛ Malidenw ye dannaya kuma fɔ
nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 ni sanga 15 o be no an balimaw abe Malikura jɛmukan de kan k'a lamɛn halisa an bɛna tɛmɛ n'an ka jɛmukan tɔw ye ayiwa komi an y'a fɔ aw ye cogo min na jɛmukan daminɛ na bi jɛmukan kuruba an bɛ ka kuma fɛn min ye fanga sinamatɔnw olu ka wuli ka jɔ taama n'a kɛra bi sɔgɔmada in na Mali kɔnɔna na ayiwa sisan an bɛna Kasim Traore ale fana ka sɛgɛsɛgɛli lamɛn a kan Kasim. Sunkalo juma n'a ta bɛɛ Bamakɔ ka caman bɔra bi ka taama wolowolemada min kɛra coalition pour l'alternance fɛ kana o wele ale jaabi taama in kɔni daminɛna Bamakɔ mairie dalala la ka taa kun cɛ baarakɛlaw olu ka jabala la musolakaw caman tun bɛ taama in na. Ne tɔgɔ Asan Kulubali ne bɔra ka marché malidenw ka lafiya de kama an bɛ don min na bi Maliko la an tɔɔrɔla an denw tɔɔrɔla foyi t'an ka degun kɔ an bɔkun ye kana an ma bɔ mɔgɔ ko kama dɛ an bɔra an de ka lafiya an denw ka lafiya layidu o layidu taara anw ye Maliko in na k'a b'o layidu ka layidu an kɔni dalen an bɛ hami de la balo ma nɔgɔ foyi ma nɔgɔ denw ma baara sɔrɔ janfa jugu kama anw de bɔra wa hali si bɔra anw bɛ bɔ. An sɛgɛnna an tɔɔrɔna jamana denw bɛ ka faga i b'a fɔ ko cɛw télé t'a fɔ radio t'a fɔ bɛɛ dadelen don i b'a fɔ ko hɛrɛ de bɛ jamana kɔnɔ sisan fana élection in bɛ ka préparer cogo min na an b'a kalama namara min bɛ fɛ ka kɛ ka jagoya fanga sigi an kunna an tɛna jɛ n'a ye an bɔkun y'o de ye insécurité kɔngɔ banna minɔgɔ banna an tɔɔrɔla an ɲanina an denw bɛɛ kɛra delinquants ye sɛgɛn ni ɲani fɛ. tɔgɔ Wasita Jire a wɛrɛ bɛ Bamakɔ yan an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni tiɲɛna mɔgɔ tɔɔrɔla mɔgɔ sɛgɛnna ji t'an bolo kura t'an bolo an tɔɔrɔla ɲani na a bɔ yɛrɛ y'i sigi k'a bɛ ko min kɛ bɔ an b'o kɛ wa k'a bila an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini bɔ k'a bila ni bɔnma bila dɔrɔn muru kɛsu bɛ ci d'a ma Bamakɔ yan awɔ ne yɛrɛ bɛ ci di bɔ a ma bɔ k'a bila ko mɛ ni bɔsɛ bɔ k'a dɔn bɔ k'a bila dɔrɔn kuma bɛ yen bɔ k'a bila. Jime Kante ka fɔ la wulikajɔ in ye 2 ye min ye ORTM ye ale bɛ se ka dayɛlɛ fasoden bɛɛ lajɛlen ye cogo min ani kalata sanumanw ka se ka kɛ. Kɛnɛ in kan an nana ka an ka nisɔngoyaw jira ka sababu kɛ an y'a ye k'a fɔ layidu o layidu ni ale y'a ta a bɛ ko contraire ye n'a mɔgɔ min ko k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka kalafili jɛlen kɛ o y'anw siran anw bolo o kɔrɔ de k'a fɔ k'a bɛ fɛ ko ka kalafili ɲagami donc walisa a kana ɲagami an bɛ bɔ anw ye maliyɛn ye faso ye an wele an bɛna faso ka jaabi wele jaabi k'a da diɲɛ mɔgɔ tulo kan k'a fɔ fasoden juguya tɛ jamana in kanu de don an bɛ jamana in fɛ wa n'i bɛ jamana fɛ nin waleya sugu a tɛ k'a fɔ i kɔ cogo si de. Taama in sen fɛ maa caman y'a yira fana k'a fɔ ko hakilisigi kan ka kɛ bɛrɛbɛrɛli walew o bɛnnen don bɛrɛbɛrɛli tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ min ye fasodenw ye olu kan ka u ɲɛmajɔ ka kow jateminɛ bubu la ale ye maa hakilima ye an ka jamana kɔnɔ. Fasoko an bɛ na o dɔrɔn de la ne kɔni ma mɔgɔ wɛrɛ bɔ mɛ ne tɛ dangaden ko n yɛrɛ faga parti politique si ye an tɛ kɛ maa si ka yɛlɛyɛlɛla tugun ni tasuma ye bugu minɛ ji de b'a faga nka ni tasuma ye ji minɛ mun b'a faga hakili sinon an bɛ se ka taa yɔrɔ dɔ in na o bibi n'an taara k'an ko 28 miliyɔn 40 o b'a d'an ma n'an bɛ saya fisa n'o ye o kɔfɛla la foyi tɛ yen yɛrɛbu de bɛ yen donc an bɛ yan o de y'an se kɛnɛ in kan hali ni tagama in kɛra an bɛ y'a kɛnɛ kan. Taaba min balila sibiri tɛmɛnen ni mugujugu cira a taamadenw na o de kɔmasegi kun ye nin ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min hakiliw ni dusukunw olu ka dafa faso ale ka yamaruya kɔnɔna na. Kasim Traore VOA Bambara ale tɔgɔla Bamakɔ. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ a n'a lamini na VOA Afrique. Ka kɛ ne ni ko kelen ye Mohamed Touré fana ye faso jama jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔ ɲininka tɔgɔ ko Mahamadu Kulubali an ka kumakanw lamɛn. Ne hakilina ko min ye taama in min kɛra bi a kun tɛ tugun quoi parce que o y'a laɲini ka taama tɛmɛnen bon o ye taama in bali kun tɛ parce que an bɛ démocratie tile la taama in kɔni a kun kan ka to dɔrɔn komi o don na a ma se ka kɛ furuku donna parti de l'opposition ni gouvernement cɛ. E hakili la opposition mɔgɔw ka nimisi wasara wa ko mina taama bolo. Bon komi n y'a f'i ye cogo min Touré anw ye société civile ye taama laɲini n'a a sabatira n'a ma sabati nga miiri la politique mɔgɔ ninnu opposition mɔgɔ de bɛ se k'a fɔ nka taama yɛrɛ kɛra min kama ne ka miiri la o ma daminɛ jamana in kɔnɔ bi a ma daminɛ jamana in kɔnɔ bi taama yɛrɛ bɛ opposition na bi don kun tɛmɛna olu kun bɛ majoritew kɔnɔ nin waleyaw kun bɛ kelen n bɛ min fɔ dɔrɔn ne tɛ politique mɔgɔ ye ne ye
société civile mɔgɔ de fɛn de don dɔrɔn minnu bɛ fanga la bi u k'u hakili to k'a fɔ bi e bɛ fanga la kana o fanga in ta k'a kɛ minnu tɛ fanga la k'u sɛgɛrɛ min ka di ye i k'a kɛ olu la parce que a mɛnna a janyara i fana bɛna bɔ fanga in na dɔw yɛrɛ bɛ na k'a la donc ka fiyɛ dɔrɔn caman bɛ bi n'u bɛ opposition na don kun tɛmɛna nin waleya kelen kun bɛ kɛla dɔw la ka tɛmɛ alors ka olu fana to fanga la bamananw b'a fɔ ko tasara busan de ka du nka démocratie a lili de ye a bɛ fɔ mun ma ko liberté d'expression i y'a faamu awa ORTM fɛn fɛn n'a tɛ taa fanga jimi sira fɛ n'a ser'u ma u t'a la tɛmɛ alors o don kun tɛmɛna ka sɔrɔ a bɛ fɔ mun ma statut de l'opposition a tɛ mɔgɔ bolo mais ni fanga in nalen statut de l'opposition sɔrɔla min b'a permis fɛn caman bɛ yen vraiment a bilalen bɛ opposition mɔgɔw ye u ka se k'a fɔ u ka se k'a kɛ mais tile kun tɛmɛna o kun tɛ yen awa o waleya kelenw fana kun bɛ kɛla o wagati ninnu na ORTM fɛ donc u kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko tasara busan de ka jugu parce que olu ni o mɔgɔ kelen minnu kun b'a la o wagatiw la o mɔgɔ kelenw bɛ fanga la bi donc k'a sɔrɔ u n'olu tɛ ɲɔgɔn bolo u kun bɛ min kɛla tɔw la o de bɛ filɛ kɛla olu la alors o ye ne ka société civile ka miirina ye vraiment bɛɛ tɛ fanga la a fanga a fanba a lili a ninakili o ye b'a f'i ye liberté d'expression n'a bɛ fɔ mɔgɔ i ka hakilina ye min ye i ka se k'a fɔ i y'a faamu i y'a fɔ sa b'a f'i ye fuɲɔba siraw fɛ n'a bɛ fɔ radios fɛ ou bien i y'a fɔ a kɛra sɛbɛn ye par la presse écrite donc o bɛɛ ye waleyaw ye olu de bɛ bɛɛ jɛ fanga ka ɲɛtaga sabati donc u k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ma daminɛ bi depuis Musa kɛlɛla nin ko de la liberté d'expression ye a waralen ka fanga don a la o de sera ka taa ni Musa fanga ye alors minnu ko olu ye bɛɛ jɛ fanga nati sabati jamana kɔnɔ olu yɛrɛ de kɛra sababu ye tuguni k'u bɛna fuɲɔ tigɛ vraiment bɛɛ jɛ fanga nana sira min fɛ ka fuɲɔ tigɛ olu la n'o ye vraiment obstruction de la liberté d'expression ka mɔgɔw bali u ka miirinata u ka hakilinata u ka se k'a fɔ a kan ka fɔ yɔrɔ minnu na. Les Benzi Manga et Farafina Folika, c'est mercredi, samedi, dimanche et lundi. 13h Wati, Ayodiza, Bella Jelenga Farafina Foli Lame, Aura Benzi Mangando, Aura Soka. Farafina Foli, à Danedo. Farafina Foli, avec Facebook Feneka, VOA Bambara, un site au www.voabambara.com. Aubiseka en Concon, Nega Jurusira la 001 202 619 31 40. Fangas na maton jekulu o ɲɛmɔgɔba dɔ n'a tɔgɔ ko Mamadu Jalo n'a bɛ IRD la ale fana y'a ka hakilinaw di an k'a ka kumakanw lamɛn. N bɛ se ka mun fɔ fɔlɔ o ye de vraiment ka jama bɛɛ fo a kɛra IRD mɔgɔw ye a kɛra opposition mɔgɔw a kɛra société civile vraiment maliyɛn fɛn fɛn bɔra parce que aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ a kɛra mobilisation ba de ye Bamako. N bɛ se k'a fɔ révision constitutionnelle kuma jama minnu tun bɛ bɔ dɛ o yɛrɛ jama kelen de bɔra Jita la. Donc impression min bɛ yen fɔlɔ fɔ Mali population a ye message de kɛ. Message fɔlɔ ye jumɛn ye o ye de k'a fɔ Mali ka constitution a kɛra 1992 bon kɛlɛ de y'a lase Mali jamana ma parce que Maliyɛn bɛɛ de y'u cɛsiri ka démocratie sɔrɔ. Donc population y'a jira de k'a fɔ o démocratie min sɔrɔla o démocratie ko in na. K'a fɔ ko mɔgɔw ka marche ko ni fɛn ninnu k'a fɔ ko fiɲɛ bɛ don olu la vraiment population y'a jira k'a fɔ o yɔrɔ la a se ka sɔrɔ o ma o ye message fɔlɔ ye message filanan ye jumɛn ye o ye de depuis marche tɛmɛnen n'o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ta ye ni fanga mɔgɔw y'a essayé k'o bali ka violence k'a ko la objectif kelen de bɛ yen hasa objectif ye jumɛn de ye a jira k'a fɔ élection min bɛ nalen n'o ye kalata ye k'a fɔ vraiment maliyɛnw b'a fɛ o kalata ye k'a kɛ jɛlenya kɔnɔ a ka tilenya kɔnɔ filanan min bɛ fara o yɔrɔ kan o ye de k'a fɔ vraiment ORTM ne ye média public ye ne ye an yɛrɛ ka télévision so n'an ka radio so ye vraiment a kan ka dayɛlɛ bɛɛ de sisan bɛ yen bɛɛ y'a jateminɛ k'a fɔ fanga a n'a nɔfɛmɔgɔw olu kelen dɔrɔn de bɛ bɔ Mali kelen na olu kelen de bɛ se ka kuma Mali radio la donc vraiment o ye message filanan ye o impression ye vraiment o de bɛ marché kɔnɔna na bi Mali kɔnɔ. K'u bɔra sisan k'a fɔ ko aw wasara ɲininkali bɛ min kan sisan aw pɛrɛlen don kalata kama wa. An pɛrɛlen don kalata kama n'i ye mɔgɔ kɔni bɛ wuli k'a fɔ ko ka kalata kɛ jɛlenya ni fɛn kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ vraiment mɔgɔw pɛrɛlen don bi n'i ye opinion yɛrɛ jateminɛ Mali kɔnɔ vraiment bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali
opinion à majorité, vraiment avec des demandes, avec alternance de demandes, parce que Maliens, c'est la sécurité du Nord, là, vraiment Maliens, c'est qu'à Paris, quoi, surtout, il y a de la école sous d'attribuer les régions qu'on a, école d'attribuer la question, école qui est travaillée. Donc, Maliens va donc à fond, vraiment, les gouvernants, problème, les changements, les alternances de ce qu'on a une solution. Ou des solutions, c'est qu'on sera vraiment mis à la campagne élection. Donc, vraiment, opposition pour le opinion pour le mis à la campagne vraiment, un climat, à de ce rapport. Mamadou Doumbia nale jekulu na toko chance à saisir aywa ale tumba en fait tamala no muru dameli ana masala langu ka barulame an ka laɲini ye min ye o ye an kelen kɔrɔ kɔ ka Ibrahim Boubacar sigi fanga la k'a dɛmɛ a ka fanga sɔrɔ an ka laɲini ye k'a dɛmɛ fanga nin bɛ se ka sɛbɛntiya ka boli cogoya min na malidenw b'u ka nafa sɔrɔ a la ka se bɛɛ lajɛlen ma. Ibrahim Boubacar Keita a sigilen ani sisan cɛ e yɛrɛ ka jateminɛ la aw nimisi wasara wa aw kun ye danaya da limu k'a kan waleya min bɛ sen na sisan aw yɛrɛ nimisi wasara wa. D'accord yani i ka kuma ni jaabi n bɛ segi kɔfɛ dɔɔni. Ibrahim Keita bena fangala tmamna aya soro Mali churuni de tukauna do se ka fo le Mali se trouvait dans une abîme. Donc mɔgɔ min mana na jamana sɔrɔ o gɛlɛya kɔnɔ k'o bɔ gɛlɛyaw la o tɛ tile kelen ko ye bamananw ko sanjikɔrɔ wɔsi a dɔn man di. Donc gɛlɛya caman de tun bɛ Mali kɔnɔ an bɛ don min ko bi an bɛ k'a ɲɛsin u ma ka fu siri gɛlɛya na walasa maliden bɛ ka damakaya sɔrɔ ka tila a tilacogo ma kɛnɛya o ka jidi kalan o ka jidi sɔrɔ n'o ye mun ka fa ye k'o fana sabati. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna aw ka tɔn sigilen ani sisan cɛ aw ye nin kɔfɛ aw ye koba jumɛn fana kɛ mun bɛ se k'a to k'a fɔ vraiment jamanadenw yɛrɛ b'a fɔ ko aw kɔni aw ka tɔn tari. Ne bɛ o fɔlɔ min fɔ tuma min na Abdoulaye Idrissa tun bɛ fanga la premier ministeriya la anw ye journée d'assainissement dɔ kɛ Bamako k'a daminɛ Arc de Triomphe la aéroport sira la ka taa bila Pont-Kura donda la o ye baara ye min bɛ maliyɛnw bɛɛ bila sira kan an ka jamana ye fantan jamana ye n'an ye yɔrɔ jɛya k'a kɛ an sago ye a b'a to an bɛ kisi bana ma sosoko bɛ nɔgɔya jinɔgɔ sigita bɛ nɔgɔya donc o ye kɛnɛya ji dili ni mɔgɔ ko ɲɛta i bɛ fɔlɔ kɛnɛya kadani ka alisa ani fanga sinamatonw ka taamako ye an b'o kan an ye ɲiningali tɛngunen kɛ yan tungala maliden nu sigilen don Washington yan nɔ fanga sinamatonw ka tɔnden don a tɔgɔ ko Salif Sissoco an k'ale ka kumakanw lamɛn. Bon, ne tɔgɔ Salif Sissoco n bɛ Washington yan. Ne bolo fanga sinamatɔw ka marche ɲana succès don. Jeunesse pour que an ka dɛsɛ ta mɛn an ka dugu bɔ ni kɔlɔlɔ kɔnɔ an bɛ ni signe de victoire de déjà. Ko signe de victoire jɔn bolo. Gagné do anw de bolo opposition parce que le fait que je sais pas stratégie min kun bɛ pouvoir bolo mais ils ont échoué politiquement. U ye occasion di opposants ma u ka fara ɲɔgɔn kan. Ni ye signe d'avertissement dɔrɔn de parce que il faut que élection ni a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ hɔrɔnya kɔnɔ. Bon ne kɔni bolo ni élection ni opportunité Mali bolo an k'an yɛrɛ saisir. An ka sous-région lajɛ bi dugu bɛɛ taalen don kanto. Ni élection din opportunité an ka se k'an bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ k'an ka jamana ka sira kura wɛrɛ ta. Awa denmisɛn na mɔgɔ ye sifin ye nka i sigilen don kɔfɛ yan nɔ e bɛ politiki bolo ka ta yala e yɛrɛ bolo e bɛ se k'i to yan nɔ ka yɛlɛma don Mali kow la wa. An bɛ taa ye mobilisation de an b'an baramɔgɔ minnu dɔn an ɲɔgɔnna jeunes minnu bɛ Mali la k'a yir'ula Mali olu de bolo n'olu ko min Mali ko la o de bɛ kɛ an ka contribution vraiment principale y'o de. Kumakan laban na i bɛ ladilikan jumɛn de di. Ne ka kumakan laban bɛ opposition kan a bɛ pouvoir kan. Ne min fɔ pouvoir ye pas Ala kama ni opportunité in président a kana tiɲɛ. N'a ma gagné élection il peut sortir comme un grand homme. A k'a fɔ ma gagné tout le monde va l'oublier mɔgɔw bɛ ɲinɛ a kɔ sera un grand homme a bɛ taa paisiblement a b'a ka diɲɛnatigɛ tɔ k'a bɛ se ka conseil di président ma. N'a fana gagné na opposition ka sɔn k'a gagné na an kana gɛlɛya sila wuli jamana in kɔnɔ bɛɛ ka bɛn a la an ka fanga kura dilan ka taa. Ni élection kɛra jɛlɛya kɔnɔ balawu kana bɔ a la jamana kana ci mɔgɔw kana se ɲɔgɔn ma fosi kana kɛ ni opposition de gagné na u k'a fɔ ko opposition gagné na a banna ni opposition dun ma gagné président gagné na a banna kɛlɛ t'a la fosi t'a la an ka exemple ɲuman di gɛlɛya min bɛ Mali la Ala kana gɛlɛya wɛrɛ wuli tugun ka fara nin kan ni mɔgɔ min gagné na o tigi gagné na a banna mais u tinta cogo bɛɛ la élection a kɛ jɛya kɔnɔ jɛya siri jɛya ɲanbara ko fosi kana k'a la kana furukufuruku ɲɔgɔn kɔrɔ ɲanbara fosi kana k'a la a ka kɛ jɛya kɔnɔ président yɛrɛ k'i impliqué o la quoi k'a ka kɛ jɛya kɔnɔ ni min gagné na o gagné na ni min perdira o perdira Ala ɲana mankan tɛ bɔ a la n'a kɛra ten mais ni élection ni dogodogoli ɲamara ni fɛnw kɛra a la o de bɛ na ni problème ye jamana kɔnɔ Ala dun k'an bɛɛ kisi o ma Mali bɛ problème min na bi an tɛ problème wɛrɛ ka fara nin kan. Ayiwa an balimaw an y'a fɔ aw ye cogo min na nin bɛna na dan sigi an ka bi jɛmukan in na an bɛna bɔ ni k'an tulo kɛrɛmu bɔ ye ka foli ani tanuni lasaw ma nin bɛ an ka bi dɔgɔkun
nin dɔgɔkun jɛmunkanw ka nin b'o o kuncɛ ayiwa Malikura jɛmunkan nin b'ale kuncɛ jɛmunkan labɛnna Cheikh Thioro fɛ a dira ma Mohamed Touré Modibo Dambele ani ne yɛrɛ Kadiatou Traore fɛ an b'an lamɛnbaga n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Facebook kan yarabi halisa an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana kɔ sumaya Ala ka ɲɛmɔgɔw u kan bɛn kumakan kelen kan yasa Mali kɔ bɛ se ka sumaya nin tun ye Kadiatou Traore kumakan ye Malikura kɛnɛ kan Ala k'an bɛn don wɛrɛ Ayewa